Billet mercredi le 26 juillet 2023. Jigitugu Massa n'o ye Assimi Goïta ye a ɲuman sera Irisi jamana la. An bɛna an da don o la. A taa kun ye min ye k'o fɔ an balimaw ye ani a kan ka faire attention kɛ cogo min na an bɛna an da don o la. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye an ka sɔrɔdasiw ye o ye jihadistes k'u tigɛ Molodo a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la k'o walawala. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Ameriki jugusago jamana in k'olu ye sanction da Sadio Kamara kan wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ. Aw kana dan ka sanction da Sadio Kamara kan dɛ hali n'a y'a ta ka bila aw poche kɔnɔ maliyɛndenw b'a fɛ wa foyi t'an bɔ a kɔ voilà aw bɛ jugusagodenya min na ala ko k'a ban waati de sera Ameriki États-Unis Joe Biden bokɛlaba in n'a ka mɔgɔw k'olu ye sanction da Sadio Kamara kan ko parce que ko an ye Wagner wele ka na hali n'an ye Volcan wele ka na Mali kɔnɔ anw de t'an ka jamana ye o hali n'an ye tasuma de wele ka taa Mali kɔnɔ Mali sa nu aw ye mɔgɔ joli faga yan aw bɛ tila ka n'aw ku sigi anw da la k'aw ye droit de l'homme ye bingalikɛlaw maafalaw ala jugu kafiri Ameriki bɔnɛma wolo in an m'an ka minisiri kɔ dɛ n'ale tun tɛ lakana tɛ sabati n'ale tun tɛ maliyɛndenw tɛ lafiya i y'a faamuya b'a la an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini a kana dan ka Wagner wele dɛ hali n'a ye Volcan de wele ka taa Mali kɔnɔ an m'an ka minisiri kɔ foyi t'an bɔ a kɔ fana an bɛ an da don o la k'o walawala mais yan'an ka don an sigikun kɔnɔ information dɔ bɛ yen nɔ ka da aw tulo kan a b'a partager ka tila ka yɔrɔnin tigɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma min ye Sederi Abibu Cham an bɛ waati min na komi bi a bɛ Mali la an ye kunnafoni min sɔrɔ an bɛ waati min na komi bi Abibu Cham a bɛ Mali la a ye kojugu kɛ mɔgɔ fɛn fɛn na a fɔlen filɛ aw ye Abibu Cham bɛ Mali kɔnɔ ni min bɛ plainte don a ye wuli ka plainte don ni min fana bɛ se ka min kɛ a ye wuli ka kɛ Abibu Cham a bɛ Mali la ale de tun ta ye page kolonde min bɛ mɔgɔw ba neni kan tun bɛ taa bila page kolonde min kɔfɛ n'a tɔgɔ de ko Mali Media FR i y'a faamuya b'a la Abibu Cham de tun ta don mɔgɔ fɛn fɛn ba nenina furu fɛn fɛn sara balimaya fɛn fɛn farala Abibu Cham de y'a bɛɛ kɛ parce que ale de tun b'a bɛɛ bila page kolonde in kɔfɛ Abibu Cham sisan n'a bɛ taa Mali kɔnɔ a b'i dogo de sinon fɔlɔ n'a tun bɛ bɔ Faransi ka taa Mali la depuis France aéroport la tun b'a filmer ka photo ta k'a publier ko nin y'ale tagatɔ Mali la ko bɛɛ tɛ se ka taa ayiwa nin y'ale tagatɔ Mali la n'a sera Mali fana la a bɔtɔ aéroport la a b'o fana filmer k'o yira mais bi n'a bɛ taa mɔsɔn a b'i dogo de ka don Mali kɔnɔ mun kosɔn a ye kojugu de kɛ a ye mɔgɔw faw neni ka mɔgɔw baw neni ka mɔgɔw ka furu sa ka mɔgɔw danbe b'u la n'aw tun t'a kalama a fɔlen filɛ nin ye an ye kunnafoni min sɔrɔ an bɛ don min na komi bi Abibu Cham bɛ Mali kɔnɔ mais a tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama parce que a dogolen don voilà parce que a ye kojuguba de kɛ a b'an ka sariya sunba kɔnɔ bi bi in na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mɔgɔw ba nɛni kan ta ka taa bila i ka page sanfɛ e ni ba nɛnikɛla bɛɛ de ye kelen ye Abibu Cham ye kojuguba min kɛ n'a bɛ taa Mali kɔnɔ a b'i dogo de ka don Mali kɔnɔ a tɛ fɛ mɔgɔ si ka bɔ a kalama k'a fɔ k'ale bɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ aw ye mɔgɔ minnu tun t'a kalama Abibu Cham bɛ Mali kɔnɔ a ye mɔgɔ minnu ba nɛni a ye mɔgɔ minnu fa nɛni a ye mɔgɔ minnu tɔɲɔ information dilen filɛ aw ma Abibu Cham a bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min na komi bi ni min bɛ wuli n'i tɛ wuli kuma fɔlen filɛ ye n y'a faamuya b'a la a b'a yɔrɔnin tigɛ k'a bila TikTok sanfɛ k'a bila WhatsApp groupe kɔnɔ k'a bila diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa mɔgɔ minnu bɛ Abibu Cham nɔfɛ walima mɔgɔ minnu ka plainte donnen bɛ Abibu Cham kama Mali kɔnɔ olu ka bɔ a kalama i y'a faamuya b'a la u ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ ka taa minɛ a bose ma ka taa bila kaso bonba la parce que kafiri don ala jugu don mɔgɔ lankolon don mɔgɔ min bɛ mɔgɔw ba nɛni kan ta ka taa bila i ka page sanfɛ e yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ ba nɛnikɛlaw kan i y'a faamuya b'a la ni min tun t'a kalama fɔlen filɛ nin ye a bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min na komi bi n'i y'a ye a bɛ k'i dogo ka taa Mali la bi a ye kojuguba de kɛ a ye fɛnjuguba de kɛ sinon a t'i dogo ni banɛnikɛla tun tɛ ni mɔgɔ jugu tun tɛ ni kafiri tun tɛ a t'i dogo ka taa Mali la n'i ma fɛn kɛ i b'i dogo mun na n'i ma fɛn kɛ i b'i dogo ka taa Mali la mun na a ye fɛnjuguba de kɛ ayiwa mɔgɔ minnu ka plainte b'a kama i y'a faamuya b'a la n'aw tun t'a kalama k'a taara Mali la a fɔlen filɛ aw ye a bɛ Mali la n'a bɛ polisiw bila u ka taa yɔrɔ ɲini a ye polisiw bila mɔgɔ minnu fana ka plainte donnen bɛ a kama parce que ko a y'aw ba nɛni ayiwa ci selen filɛ aw ma dɛ voilà
a bɛ nin cari k'a bila fan bɛɛ fɛ a bɛ bi camu a bɛ CDR de kɔnɔ arasa nɔgɔlen bɛ a kun na ko ale ye arasa dɛmɛbaga ye ala ni juguya ni lagasadenya bolo mɔgɔw ba nɛni kan o de b'ale ɲɛnajɛ quoi mɔgɔw ba nɛni kan o de b'ale ɲɛnajɛ ni kɔni ye ba nɛni kɛ hali n'a b'a muso de sanfɛ a bɛ wuli k'o monter ka bila a ka page sanfɛ ko Mali Media FR a tora o jugu sago denya la ala ye bɔra kɔ kɔrɔ don dɔ la a taara direct kɛ ni o page ye o don de bɛɛ y'a dɔn k'ale de ta ye page in ye o ni bi cɛ a ye page in supprimer ka bɔ yen n'a bɛ taa Mali fana la a b'i dogo de ka don Mali kɔnɔ ni information tun bɛ an bolo ka da aw tulo kan an bɛ waati min na komi bi an bɛ don min na komi bi a bibi caman bɛ Mali kɔnɔ dɔw de y'a ye boîte kɔnɔ ye n y'a faamuya wala kafiriden n'a taara Mali fana la a bɛ taa boîte de la quoi cɛkɔrɔba mɔgɔ min ala ko b'a da la su ni tile ko bɛɛ ka kɛ hɔrɔn ye a dɔ de y'a ye boîte kɔnɔ ye boîte a bɛ caman dɔ y'a ye boîte kɔnɔ ye a bɛ dɔn na ni sungurubaw i y'a faamuya wala dɔ de balila a bɛ caman na boîte kɔnɔ Mali la ye boîte Bamako kɔnɔ a bɛ boîte kɔnɔ dɔn ani sungurubaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'a fɔ aw ye aw minnu ka plainte bɛ a kama a ye wuli kajɔ sugu bɛɛ kɛ walasa a bɛ se ka minɛ ka don kaso la cogo min na parce que a ye mɔgɔ min tɔɲɔ a ye mɔgɔ min ba nɛni a ka bon hakili ma walasa fu ka siri nin dan na a bɛ caman minɛ ka don kaso la dɛ parce que page fo caman bɛ yen nɔ a bɛ caman de b'a kɔfɛ page dɔ bɛ yen nɔ ko tɔnjɔn walima tɔɲɔ walima subagaden je sais pas a bɛ caman fana de b'o page fana kɔfɛ ko tɔnjɔn walima tɔnjɔn walima poubelle walima balier je sais pas o page kolonde min bɛ yen o page fo min bɛ yen a bɛ caman de b'o fana kɔfɛ an y'a gɛn ka bɔ Mali Media FR kɔfɛ a taara ko tɔnjɔn walima mun ka t'o fana dayɛlɛ a bɛ mɔgɔw nɛni k'a kan kɛ wɔkuloni kan ye a bɛ caman de b'o fana kɔfɛ ayiwa kibaruya dilen filɛ aw ma a bɛ caman bɛ Mali kɔnɔ ni aw bɛ min kɛ a y'a kɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ don an sigikun kɔnɔ min ye jigitugu masa Asimi Goyita a bɛ Irisi jamana kɔnɔ nin waati in na kunun a ɲuman bɔra Mali kɔnɔ ka taa Irisi jamana kan an b'a fɔ ko ala ka taa ni ka segin ala k'o kɛ hɛrɛ ye a taara kun min kama n'o ye faso jɔ ye ala ka a sago d'a ma i y'a faamuya bala ala ka ni Putin kan bɛn ala k'a to Putin ka satanden den 100 di Asimi ma bi i ka bonya fo kɛ bɔmu jugubaw de ka k'i bolo bi i ka bonya fo kɛ kɛlɛkɛminɛn jugubaw de ka k'i bolo Asimi ye tagali min kɛ Irisi jamana kɔnɔ an bɛ ala de deli se bɛ ala min ye ala k'a to kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ Putin bolo a ka ɲɔgɔn di Asimi ma a ka ɲɔgɔn di Mali ma walasa anw bɛ se ka bonya Afiriki cogo min na walasa anw bɛ se ka lafiya Afiriki kɔnɔ cogo min na an b'o ɲini alaba in fɛ se bɛ ala min ye ala min tɛ mɔgɔ ka ɲuman tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ Asimi tagali min kɛ Irisi jamana na a kana segin n'a ni satanden ma segin ɲɔgɔn fɛ a kana segin n'a ni kɛlɛkɛminɛnbaw ma segin ɲɔgɔn fɛ a kana segin i y'a faamuya b'a la ni Putin ma hɛrɛ sugu bɛɛ k'a ye an b'o ɲini ala fɛ jigitugu masa an bɛna o preuve di aw ma k'a fɔ ko a taara Irisi jamana kan ayiwa a kelen ma taa fana comment ça s'appelle a kelen ma taa dɛ Afiriki ɲɛmɔgɔ caman de bɛ ka taa ye i y'a faamuya b'a la Afiriki ɲɛmɔgɔ caman de bɛ taa ye an b'a fɔ jigitugu masa ye a k'i kɔlɔsi a ka faire attention kɛ a kana tɛgɛ di bɛɛ ma a kana gɛrɛ bɛɛ la i y'a faamuya b'a la bɛɛ kan'i gɛrɛ a la ko bɛ an b'i fɛ dɛ Asimi an b'i fɛ ni tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni tun ma na a tɛ jɔ ni tun ma na Afiriki tɛ kunna wolo i bɛ ka taa kɛnɛ min kan kan'i tɛgɛ di bɛɛ ma kana gɛrɛ bɛɛ la kana kɛ bɛɛ fɛ i ni Putin k'aw ka ɲɔgɔn ye kɛ dɔrɔn i y'a faamuya b'a la i ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ mais lagasa minnu tagatɔ filɛ nin ko Afiriki ɲɛmɔgɔ caman bɛ taa yen nɔ kana hali gɛrɛ u la kan'i da don u da la parce que n'o y'i kɛnɛ sɔrɔ o b'a ɲimi n'o y'i sogo sɔrɔ o b'a dun kana gɛrɛ u la dɛ u ɲɔgɔn kafiriden tɛ diɲɛ kɔnɔ Europe bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn minɛ Ameriki 50 États olu bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Asimi nana ka Afiriki bɛɛ lakunu alors que u ka tugu Asimi ko an ka ɲɔgɔn minɛ ka Afiriki bɔ dingɛ kɔnɔ olu b'a Asimi faga cogo de ɲini Asimi bɛ sa cogo min na Mali bɛ mais ala t'aw sago kɛ Merci à vous. De Louba, direction la Russie. De nombreux dirigeants africains, dont le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, sont attendus à Saint-Pétersbourg en Russie les 27 et 28 juillet pour le deuxième sommet Russie-Afrique.
sécurité alimentaire et énergétique, commerce et investissement, industrie et transfert de technologies, partenariats scientifiques et informationnels. Autant de questions qui seront à l'ordre du jour. Il s'agira également pour les participants d'examiner les progrès et les réalisations du premier sommet Russie-Afrique tenu à Sochi en 2019 et de fixer de nouveaux objectifs et priorités. Et à Konati. C'est un événement diplomatique majeur qui compte désormais dans l'agenda international. Après une première édition tenue à Sochi, Asimi bora Mali kono atara elesi jamana kan. Ambe ala deli ala kana bash foi kala. Anyuma tara chugumna ala ka segina nyuma ye ala kana bash foi kala. Ala ka to fana atara ko min kama o kanyana bo. Ya famia bala anga duwa biye. Ambi febe ambi fasini. Ala kana bash foi kala. Tanika segi ala ko noya. I nyuma tara elesi jamana kan chugumna ka elesi ka nyuma soro ye. I nyuma ka segin kana ka an fana nyuma soro Mali ba kono. Tali fana ka ke here faso ma. Ewa i jantu yɛrɛ la dɛ a fɔra ko sommet de bɛ yen afiriki ɲɛmɔgɔ bɛɛ welela kana gɛrɛ bɛɛ la kana i tɛgɛ di bɛɛ ma kana yɛlɛ bɛɛ fɛ i y'a faamuya b'a la kana kuma bɛɛ fɛ i ko ka d'an ye dɛ n'i ye se kɛ anw ye an b'i don buteli kɔnɔ walasa foyi kana maga i la parce que ni e tun tɛ anw tɛ lafiya ni e tun tɛ Mali tɛ se ka danbe kɔnɔ kafiri minnu tagatɔ filɛ kɛnɛ in kan ils sont capables de faire tout parce que jɔndenw don sagaw don o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn kana gɛrɛ u la dɛ wala o kɔni o de bɛ n bolo k'a f'u ye i taara masakɛba min kama ye n'o ye Vladimir Poutine ye a y'a ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ aw mɔgɔ fila k'aw ka sekɛrɛw di ɲɔgɔn ma Mali ni Irisi ka coopération barika bɛ don a la cogo min na fanga bɛ don a la cogo min na aw y'o kumaw kɛ mais sommet yɔrɔ la i y'a faamuya b'a la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na farafinna ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ kana kumaw fɛ kuma ma se k'i tɛgɛ d'u ma kana hali fɔ ma ko bonjour parce que olu d'an jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye ni tubabu b'i kɛlɛ a yɛrɛ tɛ wuli direct k'i kɛlɛ dɛ a b'i ɲɔgɔn farafin ɲɔgɔn de bilen o k'i faga Modibo Keita tubabu mana faga o ye maliyɛn dɔ de bila o k'a faga i y'a faamuya bala Thomas Sankara tubabu ma wuli direct ka taa faga o ye Burkinabe dɔ de bila o k'a faga i y'a faamuya bala Dadis Camara o ye Guinée de bila o k'a kun ci faire attention kɛ dɛ ninnu o bɛ sɔn ka hali poison don u tɛgɛ la u ka fini o bɛ sɔn ka hali poison don a la u bɛ celles qui sont capables de faire tout an bɛ ala de deli ala k'i kisi juguw tɔɔrɔ ma jigitugu masa muso ɲuman den ala k'i kisi u tɔɔrɔ ma ala ka segin ni ɲuman ye ala ka to satan di Poutine ko caman d'i ma ni satan de b'i bolo bi walahi gasi bɛ sigi i bɛ bonya wa droit de l'homme tɛ se ka foyi k'i la o ye bo fara Poutine nɔfɛ mun bɔra a la o ye ko sugu bɛɛ kɛ Poutine nɔfɛ mun bɔra a la Poutine bɛ ka Ukraine bunte hali bi paga fana tɛ bɔ a la i y'a faamu wala an bɛ ala de deli ala k'a to Poutine ka satan de d'i ma ala ka segin ni ɲuman ye ala kana basi foyi k'i la i y'a faamuya bala Lala Jalo furukɛ ɲuman Lala Jalo furukɛ ɲuman Asimi Koyita jigitugu masa den saramani den ɲumani i y'a faamuya bala faso kunnawoloden faso den sɛbɛ faso den ɲuman n'i ye fɛn di hɔrɔnmuso ɲalen den ma a b'a dilan ka ɲa Asimi bɛ ka Mali jɔ bi a ka bon hakili ma ala ka taa ni ka segin nɔgɔya an bɛna video filanan fana k'a la a bɔra Mali kɔnɔ don min na i y'a faamuya b'a la an bɛna o video fana yira o la filɛ bon nin ye belebele tatɔ Russie la parce que ni kɛra Russie la an bɛ Poutine fo wala e k'a ka mobili lajɛ a ka mobili bila hali sotrama hali basi ni a ka mobili ni présidentw nana ka don VUT kɔnɔ ka don MR kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka don dakabana mobili kɔnɔ mais ale filɛ basi ni do kɔnɔ basi ni wɔɔrɔ Ivoirien ka kuma wɔɔrɔ Mali kɔnɔ ko duuru-duurunin Asimi b'o de kɔnɔ bi n ko ani mɔgɔ si tɛ kelen ye diɲɛ yɛrɛ de kanu t'ale dusukun na quoi diɲɛ yɛrɛ de kanu de t'ale dusukun na ale nana mission min na dɔrɔn n'o ye ka Mali segin a danbe kɔnɔ a ɲɛ b'o dɔrɔn de la i m'a ye a tɛ yɛlɛ a tɛ finiw don a tɛ waso a tɛ président ɲuman ma tɛmɛ nin ka diɲɛ kɔnɔ quoi walahi ala kana basi foyi k'i la ala k'i mɛn kɔrɔ ala ka sini kɛnɛ d'i ma ayiwa nin y'a tagatɔ ye jamana kan ala ka segin ni ɲuman ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ
minye mali dugu dɔ bɛ yen nɔ ko molodo i y'a faamuya b'a la tellement que an ye bula don terroriste la k'u kunci k'u da fara i y'a faamuya b'a la nin kalo in daminɛ an ye mɔgɔ 70 ni kɔ de faga terroriste la o mana bɔ wo fɛ ka na ko bɛna an ka mɔgɔw attaquer Modibo Konɛ sigilen bɛ a ka bureau kɔnɔ a ɲɛ bɛ terroriste natɔla la a bɛ sɔrɔ k'u ka sɔrɔdasiw bila u ka t'u kunci k'u da fara walima ka avion lawuli Bamakɔ a ka t'u kunci k'u da fara an ye dimi min don o la u dɛmɛbagaw taara u kɔnɔ fa drogue la tuguni ka terroriste kɔnɔ fa drogue la parce que u yɛrɛ b'a dɔn u bɛ ka taa sira min kan u segintɔla tɛ u bɛ ka taa dugu min attaquer u tɛ segin u y'u ka drogue kunu i y'a faamuya b'a la k'u kun da an ka sɔrɔdasiw kan o y'a sɔrɔ an ka cɛfarinw labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ u hakili bɛ jamana la sanga ni waati bɛɛ u bɛ k'u ka baara k'a kɛ cogo la sanga ni waati bɛɛ u jɔlen don u sen kan kafiriden ninnu kun da an ka sɔrɔdasiw kan molodu o y'a sɔrɔ waraba ninnu jɔlen don u natɔla an ka cɛ mɔgɔ 10 ani kɔ o y'a bɛɛ faga u sera ka mɔgɔ 1 de faga an ka mɔgɔw la u y'a faamuya b'a la o yɛrɛ o si de banna sinon u tɛ se ka foyi kɛ maliyɛn na tuguni foyi u y'u labɛn ka na lagasa ninnu u yɛrɛ b'a dɔn ko n'u nana an ka mɔgɔw attaquer k'u tɛ segin mais u y'u kɔnɔ fa dɔrɔgu la k'u kana MINUSMA tagatɔ min filɛ nin walasa a ka fɔ attaquew cayara Mali dɛsɛra PTT patata an bɛ to Mali kɔnɔ Mali tɛ se tuguni u tagatɔ min filɛ nin u bɛ ka dɔrɔgu di faden sago caman de ma u ka t'u yɛrɛ faga mais a tɛ passé tuguni dimi tɛ don Mali la i y'a faamuya b'a la Asimi de bɛ yen Modibo Konɛ de bɛ yen Sadio Kamara de bɛ yen Sogɛli Kokala Mayiga Waraba olu de bɛ yen dimi tɛ don anw na tuguni i y'a faamuya b'a la aw b'aw kɔnɔ fa aw ka dɔrɔgu la k'aw kun da anw ka ɲɛmɔgɔ k'an jɔlen bɛ yen bilahi an b'aw bɛɛ bo da pinɛ la fura t'a la bilahi dimi tɛ don an na kana an ka mɔgɔw faga ko e bɛ taa kana an ka kanw jeni tuguni ko e bɛ taa walahi a tɛ kɛ Mali kɔnɔ c'est fini terminé si mɔgɔ minnu tun b'aw kɔ kɔrɔ olu bɛɛ gɛntɔla don olu bɛɛ tagatɔ don MINUSMA y'a ka minɛnw cɛli daminɛ déjà MINUSMA ka minɛnw cɛli daminɛna o bɛ taa de diyagoya u kana dan k'aw kɔnɔ fa dɔrɔgu la dɛ hali n'o ye volcan de sɔrɔ aw kɔnɔ k'aw kana maliyɛnw attaquer kɛlɛcogo tɛ maliyɛnw na bi bilahi kɛlɛcogo tɛ an ka sɔrɔdasiw la bi kɛlɛcogo foyi tɛ yen dɔrɔni kelen bɛ se k'aw bɛɛ faga dɔrɔni kelen o bɛ se k'aw bɛɛ faga dɔrɔni kelen bɛ se k'aw bɛɛ faga wa a bɛ taa ni ka segin fɛn fɛn ka ɲɛb'aw la Chante Flanier ça. On n'est pas la même capacité aujourd'hui. Boîte là, aw tun bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ moto ni fɛnw na bi Asimi de bɛ yen Asimi yɛrɛ b'i sigilen to Lala kɛrɛfɛ Lala Saramani kɛrɛfɛ Lala Jalo kɛrɛfɛ a ɲɛ bɛ terroriste la an ka cɛ motoni sanfɛ motoni sanfɛ an bɛ avion de la aw bɛ motoni sanfɛ i y'a faamuya wa walima mobilinin kɔnɔ ninnu ye filan ye wa u taara k'u bɛ taa an ka mɔgɔ attaquer Molodo n ka cɛ a ma kɛ basi min na dɛsɛra a fɛn fɛn y'u kun da Molodo kan an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'a bɛɛ kunkolo sɛmɛ dayɛlɛ dugaw bɛ ka mɔgɔ sogodu in bi a ka bon hakili ma waranikalaw olu ye mɔgɔ sogodu y'a faamuya b'a la fo ka tila ka waranikalaw kɔnɔ boli olu ye mɔgɔ sogodu fo ka tila k'u yɛrɛ keren yen nɔ n ka cɛ an bɛ koda aw ka garankɛ ma min da bagolo kan aw b'a bila de diyagoya marifa b'a bila dɛ n'i m'a bila bilahi sujugu bɛ se ala ma n'i m'a bila maa min kɔn kiyama Asimi de bɛ yen Sadio Kamara de bɛ yen Modibo Konɛ de bɛ yen Sogɛli Kokala Mayiga de bɛ yen foyi tɛ se Mali la bi u mana bɔ fan o fan fɛ an bɛ na u mana bɔ fan o fan fɛ an ɲɛ b'u la u mana bɔ fan o fan fɛ an b'u faga u bɛ Niger de kɔnɔ Niger u ka ala minnu tagatɔ filɛ nin ye fo k'u ka fitinɛ de kolokolo Mali kɔnɔ mais a tɛ marché tuguni walahi hali aw k'aw doni jigi hali aw k'aw bomosi di lagatɔ n'i y'u ye quoi a bɛɛ farafin ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu ye den qualité den sugu minnu ye diɲɛ kɔnɔ quoi an bɛ mɔgɔ fɛn fɛn faga fanba bɛɛ farafin de a fanba bɛɛ Mali a fanba bɛɛ africain de i tɛ nin ye tubabu jamana la ka marifa ta ka taa aw yɛrɛ faga drogue bɛ di aw ma aw ka taa aw yɛrɛ faga wari min bɛ ka proposer e ni fa ni ba cɛ e tɛna dun wa ala bɛ tila k'i sɔrɔ jahanama kɔnɔ ye mais n'an bɛ taa an bɛ se o anw bɛ ka aw faga ba kelen aw bɛ ka anw faga kelen kelen de an bɛ k'aw faga ba joli mɔgɔ fɛn fɛn taara k'u bɛ taa attaque kɛ Molodo i y'a faamuya b'a la mɔgɔ 100 ni kɔ an y'a bɛɛ faga olu sera ka mɔgɔ kelen de faga an ka sɔrɔdasiw la o yɛrɛ bali perdu dɔw sɔrɔ o yɛrɛ bali perdu dɔw sɔrɔ an ye mɔgɔ 100 ni kɔ de faga aw la aw sera ka mɔgɔ kelen de faga anw na mɔgɔ min banana aw la ala kelen an ye min ɲɛnama minɛ ala kelen de b'a da dɔn aw bɛ taa min
a bɛ taa kun fara kogo kun wa mais ala ka hinɛ u la denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini dangatɔ ala jugu kafiri mɔgɔlankolonden ninnu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Sadio Kamara ko Amérique ye sanction da Sadio Kamara kan nka cɛ wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ foyi tɛ Mali bɔ nin sira in kan ne y'a fɔ yan ko Amérique ka jugu ka tɛmɛ Faransi kan Faransi fa ye Amérique de ye Faransi ka sɔrɔdasiw tun bɛ baara fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ Amérique de tun bɛ renseignement d'u ma Amérique de tun b'u dɛmɛ kunnafoni la bilahi Faransi ka sɔrɔdasiw tun bɛ fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la Amérique de tun bɛ sira kunnafoni bɛɛ d'u ma ka tila k'u bilasira olu Américains de ka satellite tun bɛ yen olu de ka radar tun b'u bolo olu de ka fɛn bɛɛ tun bɛ Faransɛw bolo u b'a jira k'a fɔ Faransi ye Amérique ka baarakɛden de lagasa ninnu san 10 ni kɔ o bɛ Mali la ni joli bɔn tɛ an ma foyi sɔrɔ u yɛrɛ ka kuma ko Wagner an ye Wagner wele même pas san kelen bi anw ka sɔrɔdasiw bɛ Kidali bi Mali territoire bɛɛ kɛra anw ta ye Modibo Kone bɔra Bamako ka taa fɔ Kidali pas Paka Modibo Kone ka bɔ Bamako ka taa fɔ Kidali mais olu tile la bilahi an ka ministre tun tɛ se ka taa Segu olu tile la an ka ministre tun tɛ se ka taa Segu mais bi Mali territoire bɛɛ kɛra anw ta ye i b'o kafiridenw de sigilen ye anw da la ko anw ye Wagner wele ka na k'olu ye droit de l'homme de olu tɛ Wagner fɛ Wagner ye maafalaw de ni Wagner kɛra maafalaw ye aw bɛ kɛ subagaden ye mɔgɔ sogodunnaw ye jogo mun b'olu yɛrɛ la dɛ o bɛ t'o de fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma olu sɔn ye min ye o bɛ t'o de da mɔgɔ wɛrɛ la olu bolo ko kunkolo b'u kelen de kan da la i y'a faamuya b'a la ala y'olu dilan ministre y'anw gɛngɛn aw ye tɔɔrɔ min lase diɲɛmaw ma ala kelen de b'a da dɔn n'aw nana aw jɔ anw da la k'aw ye droit de l'homme ye ka bɔgɔ sen ka kɛ bin kan o tun ye fɔlɔ de dɛ bi a tɛ marché yan an fagabaga ye aw de ye an ka jamana cibaga aw de ye an ka sanu suɲɛbaga aw de ye an bɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn kɔnɔ cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ Amérique don i y'a faamuya b'a la Amérique de nɔ don ko Sadio Kamara k'o de kɛra sababu ye ko ka na ni Wagner ye Mali kɔnɔ ko Sadio Kamara de kɛra sababu ye ko ka Mali ni Russie ka coopération ko ka barika don o la ko ka fanga don o la k'olu tɛ Sadio Kamara yelen fɛ ko ka Sadio Kamara to Mali ko na ko Mali bɛna tila olu la Américains bɛ nin kasi de la k'olu bɛ sanction da Sadio Kamara kan ni biɲɛ b'u bolo Amérique i y'a faamuya b'a la u ka bloqué depuis ala ka Sadio Kamara da a ma taa Amérique wa a tɛna taa Amérique fana cɛ n ko ninnu ye yɛrɛ sɛgɛnnaw de ye quoi k'olu ye sanction da Sadio Kamara kan ka da kun jumɛn kan k'a ye Russie wele ka na Mali kɔnɔ ka tila ka n'u sigi anw da la k'olu bɛ Mali population de fɛ dɛ ne y'a olu bɛ nin wulikajɔ la Mali population de ko ka di olu ye dɛmɛ min kɛ Mali population ye k'u ma deli ka kɛ jamana si ye olu bɛ wari di Mali population ma o bɛ samara di Mali population ma o bɛ malo di Mali population ma a bɛ ta a bɛ samara di a ma a bɛ taa an faga su fɛ a bɛ malo di a ma su fɛ a bɛ taa an ka dugu jeni a bɛ wari di a ma su fɛ a bɛ taa an balimaw faga a bɛ nin bɛɛ k'an ye a bɛ tila k'an ka sanu n'an ka hɛrɛ bɛɛ suɲɛ an bɛ nin bɛɛ kalama le petit con indi malo net jugu sago a bɛna mun de fɔ anw ye danbe kɛnɛ kan mɔgɔ minnu ye diɲɛ ci i y'a faamuya b'a la ka Saddam Hussein faga ka Iran ci ka Syrie ci i y'a faamuya b'a la ka Kadhafi faga ka diɲɛ bɛɛ ɲagami tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi nin kafiri ninnu don olu kana sigi devant le peuple devant tout le monde k'olu ye droit de l'homme ye o tuma ala b'a yɛrɛ sɔsɔ wa ala b'a yɛrɛ sɔsɔ wa maa si tɛ blague tuguni bɔgɔ tɛ siɲɛ ka kɛ bin kan tuguni aw kana dan ka plainte don aw kana dan ka sanction da Sadio Kamara kan dɛ hali n'a ye Sadio Kamara ta k'a sɔri aw kɔnɔ walima k'a bila aw poche kɔnɔ foyi t'an bɔ nin kɔ yan foyi t'a to n'an bɛ nin labila an ka dɛmɛ b'a ye bi an ka dɛmɛ b'a ye sini an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini foyi t'an bɔ an ka ɲɛmɔgɔw kɔ ni Sadio Kamara tun tɛ joli bɔn tun tɛ dabila ni Sadio Kamara tun tɛ an ka armée tɛ bila condition kɔnɔ ni Sadio Kamara tun tɛ an tun tɛ marifa sɔrɔ ni Sadio Kamara tun tɛ Mali tun tɛ se ka danbe kɔnɔ kafiri ko bɛ tila ka na jamana kɔnɔdenw ni u ka ɲɛmɔgɔw bila ɲɔgɔn na an bɛ Mali population de fɛ dɛ Mali population ko ka di anw ye dɛ n'i y'a ye an bɛ nin wulikajɔ la dɛ an bɛ maliyɛnw de fɛ aw bɛ mɔgɔ fɛ yan aw b'a ka intérêt de fɛ a tɛ mɔgɔ si fɛ teri tɛ aw la aw teri ye wari ni aw ka intérêt de on sait tout ça an bɛ nin bɛɛ kalama nous on est né avant vous an bɛ fɛn bɛɛ dɔn ka tɛmɛ aw kan a bɛna mun de fɔ anw ye ne y'a fɔ n ko ala de y'aw ta tiɲɛ
aw bɛ to panpan na ka taa yɛrɛ bila tulu kalama kɔnɔ hali a tɛ mɛn i ma ye aw ka service de renseignement a secret bɛɛ bɛ ka taa yɛrɛ ci mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔ Amérique secret ta yɛrɛ cɛ Mali tɛgɛ kɔnɔ ka taa yɛrɛ cɛ Amérique tɛgɛ kɔnɔ Russie tɛgɛ kɔnɔ c'est que ala bɛ k'u kɔ bɔ fiɲɛ la bi a ka bon hakili ma foyi tɛ ni juguya ni nkalon tɛ juguya bɛ mɔgɔninfin ban de k'i halaki bilahi juguya bɛ mɔgɔninfin ban de komi ni sida ye mɔgɔ minɛ juguya bɛ mɔgɔ ban o cogo de la ni sida ye mɔgɔninfin minɛ i bɛ ban de i y'a faamuya ba k'i tɔ bɛɛ to kolo ye juguya bɛ ka Americains ban o cogo kelen de la k'a fili ala jugu an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ 3 Sadio Kamara Jara ani Bagayogo k'o ye sanction da olu kan Sadio Kamara tagatɔ tɛ Amérique hali n'a ko k'a bɛ taa an bɛ taa jɔ c'est que an bɛ taa jɔ aéroport la k'a tɛ taa Amérique ni Jara ko k'a bɛ taa an bɛ taa da aéroport la ko ninnu si tɛ taa an ka mɔgɔ si mago tɛ aventure la bi an ka mɔgɔ si mago tɛ depuis Assimi nana ma voyage o aw de bɛ bo fara la aw nɔfɛ depuis Assimi nana ma voyage o Assimi ka voyage fɔlɔ filɛ nin de Irisi taga a ma voyage mais a bɛ ka Mali jɔ a ma voyage aw ka ambassadeur bɛ anw fɛ su ni tile o b'a yira c'est nous les patrons aw bɛ sɛgɛn nin bɛɛ kɔfɛ ka Mali ye nin sira kelen kan foyi t'an bɔ nin sira kan sanction tɛ dɛ wallahi hali n'a ye Mali bɛɛ kuru bi ka sɔrɔ aw kɔnɔ an tɛ bɔ nin sira kan sanction tɛ dɛ billahi hali n'a ye marifa ta an tɛ segin an kɔ hali n'a ye bombe de ci anw na an tɛ segin an kɔfɛ billahi sanction tɛ dɛ fɛn min ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a y'a da Mali kan mais foyi t'an bɔ nin ligne in kan nin araye in sanfɛ foyi t'an bɔ nin kan fanda jolima président y'a fɔ ayiwa maliden bɛɛ ka laɲini nin de foyi t'an bɔ nin sira kan mɔgɔ ka bagabagali tɛ mɔgɔ ka setigiya tɛ i ka nafolo tɛ i ka bonya tɛ i ka bɔmu tɛ i ka paga tɛ foyi de t'an bɔ nin sira in kan n'an bɛ sa an bɛ sa n'an bɛ balo an bɛ balo mais kan dan bɛ bila an t'a bila dɛ wa sanction in kun tɛ foyi ye bagabagali an ka kɛ wulu ye ka tugu olu kɔ an ka kɛ juguw sago ye ka tugu olu kɔ an tugura aw kɔ an ma hɛrɛ sɔrɔ an y'an fa n'an baw di aw ma an ma lafiya an ye san joli kɛ aw tɛgɛ kɔnɔ ni tɔɲɔ tɛ an ma foyi sɔrɔ ala de ko k'a ban waati sera ala de ko k'an bɛ bɔ aw bolo foyi tɛ se k'o bali les Américains mɔgɔ fagala assassin ka taa Sadamu faga fu ka galon da la k'o bɛ ka bɔmu jugu dilan ala ma ye kira ma ye ka galon da Sadamu na k'a bɛ ka denyɛrɛninw faga k'a bɛ k'a ka dugulamɔgɔw faga ka cɛ bɔnɛ a ni na fu o ɲama t'aw to yen o hakɛ t'aw to yen ka taa fitinɛ wuli siri jamana kan walasa u bɛ se k'olu ka pétrole suɲɛ cogo min na ka taa mɔgɔ bayirika faga siri jamana kan o hakɛ b'aw to yan bilahi don dɔ bɛ se Mali tɛ dɛ hali vilazini duguni o bɛ se k'aw kɛlɛ don dɔ bɛ na bilahi hali duguni ala bɛ k'aw halaki a daminɛna o ala bɛ k'aw halaki a daminɛna o ye mɔgɔ joli faga Uranda combien de millions de personnes Uranda ka Kadhafi faga fu Obama de Kadhafi faga ani bi cɛ lafiya tɛ Kadhafi an tɛ nin bɛɛ kalama aw bɛ mɔgɔ fɛ aw b'aw yɛrɛ de fɛ a tɛ mɔgɔ si fɛ aw b'aw ka intérêt de fɛ aw ka fɛn bɛɛ aw ka intérêt de an bɛ nin bɛɛ kalama mais a tɛ marcher tuguni avec la nouvelle génération on rigole pas ça marche plus i y'a faamuya bala an ka soutien bɛ Sadio Kamara ye an ka soutien bɛ Monsieur Jara ye an ka soutien bɛ Bagayogo ye sanction dara mɔgɔ fɛn fɛn kan an b'aw bɛɛ fɛ wa foyi t'a to n'an bɛ bɔ aw kɔ wa an bɛ sa nin sira kan ka sanction d'an ka mɔgɔw kan foyi k'an ye Wagner wele n'an ye Wagner wele an y'u wele ka taa Amérique de k'an y'u wele ka taa Mali de la n'an ye Wagner wele an y'u wele ka taa n'u ye Amérique de u nana Mali de kɔnɔ ni ne ye le mot Wagner la aw man jugu ni Wagner ye san t'aw bɛ Mali kɔnɔ an ka lakana dan tun ye Bamako de mɔgɔ joli fagara k'aw to Mali kɔnɔ ye dugu joli de jɛnna k'aw to yen Wagner fila Mali kɔnɔ jɔn de b'a mɛn bi ko dugu jɛnna jɔn de b'a mɛn bi ko k'an attaquera mais aw tun bɛ don min na dugu tun bɛ jɛni ka muso kɔnɔmaw kɔnɔ fara k'u denw labɔ k'an danbe bɔ an na aw minnu tɛ Wagner ye mais nin bɛɛ kɛra aw tile la aw de ye nin bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ aw bɛ n'aw ku sigi anw da la ko Wagner bɛ Mali kɔnɔ di n'importe quoi on dirait que olu bɛ kodɔn ka tɛmɛ anw kan kunkolo tɛ anw na aw ye baganw de aw de b'an ka hɛrɛ ɲini cogo fɔ anw ye wa anw ka hɛrɛ ɲini cogo mɔgɔ de bɛna fɔ anw ye wa Wagner su ka fisa n'aw ɲɛnama ye
an t'a fɔ ko irisi bɛ nin tuguni dɛ an b'a fɔ ko Wagner de bɛ yen wa pas paga tɛ bɔ a la foyi an de t'an ka jamana an de ye Wagner wele a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten irisi tɛ yen dɛ Wagner de bɛ yen après ça mun bɛ yen après ça mun bɛ yen Wagner aw man jugu ka tɛmɛ Wagner kan aw man jugu ka tɛmɛ Ibilisa kan aw man jugu ka tɛmɛ Furahunɛ kan aw ka jugu ka tɛmɛ hali Namuruzu kan a de bɛna aw jɔ an da la ko le mot Wagner ko mɔgɔ fagalaw don ko jamana cilaw don ko Mali y'a ka sanu dingɛ di Wagner ma Mali y'a ka hɛrɛ di Wagner ma Wagner bɛ k'an ka sanu labɔ a ye sanu joli suɲɛ an bolo ye a ye dugu joli jɔni an bolo ye a ye maa joli faga an bolo ye anw de ta ye Mali maa si sago tɛ kɛ Mali kɔnɔ ni malidenw tɛ maa si tɛna décision ta u nɔ na tuguni o banna Asimi de bɛ yen Aras Balayira de bɛ yen Sogɛl de bɛ yen pas paga wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ wa an b'an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ hali n'an y'an ka ɲɛmɔgɔ ta k'u sɔrɔ aw kɔnɔ an bɛ k'u fɛ hali n'a ye marifa ta anw kan an tɛ bɔ nin sira in kan an b'an ka ɲɛmɔgɔ dɛmɛ sɔn kolo min b'o olu la u bɛ n'o de da mɔgɔw la jogo kolo min b'o olu la u bɛ n'o de da mɔgɔw la u ɲɛ t'u yɛrɛ t'a la u ɲɛ bɛ mɔgɔ de t'a la bi lafiya bɛ yen bi ka fisa ni kunu ye don min na aw tun bɛ Mali kɔnɔ tile tɛ bɔ ka bin ni mɔgɔ ba yirika ma sa Mali kɔnɔ o ma kɛ yan don min na aw tun bɛ Mali kɔnɔ tile tɛ bɔ ka bin ni dugu ma jɛni bɛɛ o bɛ kɛ Mali kɔnɔ wa aw bolo k'an ye lagalagatɔ de ye wa walima an tɛ ko kalama le mot Wagner bɛ piyan hali sini an bɛ Wagner wele hali sinikɛnɛ an b'u wele à part ça mun bɛ yen kafiridenw o de la Ala bɛ k'aw nagasi parce que aw bɛ nkalon de kan quelle honte ala jugu kafiriw jɔn de ye Kadafi faga Kadafi ye mun kɛ aw la yan'aw ka taa droit de l'homme boli Mali ka taa boli aw yɛrɛ kan jɔn de ye Sadamu faga George Bush de ye Sadamu faga filɛ ni Amérique droit de l'homme ye mun bɔ a ko la a tiɲɛ donna k'a fɔ k'u binna Sadamu kan de sariya bolila Bush kan Kadafi fagara yan mɔgɔ mun de Kadafi faga sariya bolila kan wa ka taa bin Siri kan fu u ma min u ma bɔn droit de l'homme dabara o de la n ko Asimi ka ko sugu bɛɛ kɛ Poutine ka satande d'a ma ni min jamana ko tigi bâtard sauté ni min ma kontan ko tigi bâtard sauté fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ni satande kana Mali kɔnɔ i ka bonya bi satande ka k'i bolo kɛlɛkɛminɛn juguba min tɔgɔ ye ko RS 28 Sarmant satande cette année filanan n'o t'i bolo i tɛ bonya Asimi hali ni bɛ kasi de Poutine ka satande d'i ma kasi hali ni bɛ ŋunuma de Poutine ka satande d'i ma ŋunuma i y'a faamuya b'a la hali ni bɛ sigi de ko sugu bɛɛ kɛ walasa i bɛ se ka satande sɔrɔ o de ye bonya ye quelle honte k'an fa n'an baw bɛɛ faga k'an ka jamana jeni bi an lafiyalenba i y'a faamuya b'a la k'aw bɛ na ko Wagner bɛ yen kunnaw tun bɛ an ma lafiya kunnaw tun bɛ saya tun bɛ yen kunnaw tun bɛ tɔɔrɔ tun bɛ an kan bi an lafiyalenba jamana bɛ ka segin danbe kɔnɔ k'aw bɛ na an senkɔrɔla ɲagasa ko Wagner bɛ yen Sadio Kamara de y'u wele ka na dɛ aw tɛ Wagner fɛ mɔgɔ min kɛra sababu ye ka Wagner wele ka na sanction bɛ bin o kan o tigi tɛ se ka Amérique sira yɔrɔ na tile k'a kɔden pɛrɛ hali ne yɛrɛ t'a ɲini ka taa Amérique depuis Ala k'an da Amérique kanu ma to n dusukun na jamana min bɛ komi bari marifa bɛ feere su ni tile ka ɲɔgɔn faga ye di n'importe quoi Asimi a ye taa n'a ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ b'aw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛ ka fɛn fɛn kɛ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ n'aw tun ma ɲi mɔgɔw tɛ tugu aw kɔ n'aw tun ma ɲi mɔgɔw tɛ kɛ aw fɛ n'importe quoi Asimi tagatɔ min filɛ de jamana kan o bɛɛ hɛnɛ bɛ yen o bɛɛ juguya bɛ yen o bɛɛ kɛlɛya bɛ yen sont jaloux Asimi tagatɔ min filɛ irisi dɔ de bɛna fara irisi ni Mali ka danaya kan dɔ de bɛna fara Mali ni irisi ka coopération kan dɔ de bɛna fara Mali ni irisi ka jɛɲɔgɔnya kan o bɛnnen t'o ma an bɛ sanction da nin ɲɛmɔgɔ ninnu kan aw kana dan ka sanction dɔw kan dɛ aw ye Mali ta k'a sɔrɔ aw wanzɛrɛ kɔnɔ foyi t'an bɔ nin sira kan k'a firi Ala jugu bɔnɛma wolo jɔn de diɲɛ ɲagami bi aw tɛ yan foyi t'aw ka dugukolo duguma tellement que aw k'aw jugu tellement que Ala y'a dɔn k'aw ye mɔgɔ jugu dɛ a ma hɛrɛ foyi di aw ma
a ye hɛrɛ fɛn fɛn sɔrɔ aw benna mɔgɔw de kan a ye mɔgɔw de faga a ye mɔgɔw de ka jamana ci ka taa aw ka jamana jɔ o dalilu tɛ kɛnɛ kan o preuve bɛ bɛɛ bolo aw subagadenw ka tila ka n'aw sigi k'aw ye droit de l'homme ye o tuma ala b'a yɛrɛ sɔsɔ wa mɔgɔ fagala zon bingalikɛla o ka n'i sigi devant tout le monde k'ale ye droit de l'homme ye zubi ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya foyi t'an bɔ nin sira in kan n'an bɛ sa an bɛ sa mɛ ka bin an faso kan ko an bɛ sigi k'i lajɛ se ka da ka k'i bolo dɛ hali ni mɛlɛkɛw de b'i kɔlɔsi an bɛ bo tigɛ yan k'a feere mɔgɔ fagala bingalikɛlaw zon ala jugu jamana cilaw jamana ɲagamikɛlaw jɔn de y'an ja an faso ci américains tun bɛ mali kɔnɔ san ta depuis 2012 français tun bɛ yen an faw balila saya ma wa an faw kisira saya ma wa non mais bi an faw bɛ ka kisi saya ma an baw bɛ ka kisi jolibɔn ma an ka jamana bɛɛ bɛ ka kɛ an ta ye o preuve ye Modibo Kone bɔra Bamako o don ka taa Kidali foyi m'a sɔrɔ mali territoire bɛɛ bɛ ka kɛ an ta ye maaw tilela an tun tɛ se ka taa hali Segu hali kɔnɔdimi an tun tɛ se ka taa hali Marakala an tun tɛ se ka taa ye maraka kungo an tɛ se ka taa ye hali i y'a faamuya b'a la hali Moribabugu maliyɛnw tun tɛ se ka taa Moribabugu an tun tɛ se ka taa ye bi an bɛ fɔ Kidali ko Wagner bɛ yen Wagner kana dan ka kɛ dɛ fɛn min ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ka kɛ ye hali ni Dragon de bɛ yen i y'a faamuya hali ni Jahanama de bɛ yen an b'o fisa ni aw ye k'a firi ko sanction bɛ da o kan Sadio Kamara ka wari tɛ Ameriki Sadio Kamara ma deli ka taa ye Sadio Kamara tɛna taa ye Mali ka di ka tɛmɛ Ameriki kan fɛn bɛɛ bɛ Mali bolo ka tɛmɛ Ameriki kan e b'anw ye ka taa aw fɛ yan nkaw de bɛ boli la anw nɔfɛ an b'an da don aw ka ko la nkaw de da b'an ka ko la anw ka sira bɛ aw la nkaw de bɛ aw nɔfɛ sugu ko musobaga droit de l'homme n'a jamais quelle honte an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ninnu bɛ mɔgɔ dusu de tɔɔrɔ quoi o ye mɔgɔw tɔɲɔ an b'a ɲini ala fɛ se min bɛ ala ka ninnu daga ta ka bɔ diɲɛmaw da la o ye mɔgɔw tɔɲɔ ala min ko k'a tɛ mɔgɔ tɔɲɔna fɛ ala min ko k'a tɛ bingalikɛla fɛ ala min ko fɛn man go ale ye diɲɛ kɔnɔ ka fantanw lakasi ninnu bɛ k'anw lakasi bi dɛ ala ninnu bɛ k'anw dusu labɔ bi dɛ ninnu bɛ k'anw tɔɲɔ bi ala e ko i ka fantan bɛ kasi yɔrɔ la i ka fantan bɛ tɔɲɔ yɔrɔ la k'o tɛ bɛn e ma ninnu bɛ k'anw tɔɲɔ dɛ an m'a min an m'a bɔ an bɛ k'an ka jamana sauver ko non k'an kana an ka jamana sauver an bɛ k'an balimaw kisi saya ma ko non parce que mɔgɔ fɛn fɛn b'a fɔ ko Wagner bɛ Mali kɔnɔ walima Irisi bɛ Mali kɔnɔ k'olu t'a fɛ o tigi bɛ fɛ de Mali bɛɛ ka ci Maliyɛn bɛɛ ka faga Mali bɛɛ ka minɛ mɔgɔ fɛn fɛn tɛ Wagner fɛ e bɛ fɛ Mali ka ci de e bɛ fɛ Maliyɛnw ka sa de e wa ala ninnu kɔ jɛni i k'u ɲɛ jɛni i k'u nagasi i k'u ta tiɲɛ i k'u halaki i k'u mago sa o ye jɛmaw tɔɲɔ aw sɔn jɔn de bɛ min t'aw sɔn dɔn jɔn de bɛ mɔgɔ min t'aw dɔn o de n'aw sigi an da la ko aw bɛ sanction bɛ an ka ɲɛmɔgɔw kan ko o ye Wagner wele hali n'u taara jahanama ta ka na sigi Mali kɔnɔ aw de ta ye Mali ye yan hali n'u ye tasuma de ta ka na bila aw de ta ye Mali ye droit de l'homme ninnu ye mɔgɔ tɔɲɔnaw ye ça commence à m'énerver là ala k'aw bɛɛ nagasi ala k'aw ta tiɲɛ ala k'aw halaki a y'anw tɔɲɔ aw de da bɛ aw nɔfɛ don o don an ka sira tɛ aw la an da tɛ don aw ka ko la an mago tɛ aw la an b'an ka jamana hɛrɛ ɲini cogo dɔn ni Wagner tun bɛ fɛn kɛ Maliyɛnw na an t'u wele o komi a yɛrɛ ko Wagner an bɛ k'a fɔ aw ye ko Irisi l'État de b'a ko Wagner bɛ piyan n'o tun bɛ ka Mali jɛni an tun b'u gɛn ka bɔ yen o an ma MINUSMA gɛn ka bɔ olu min tun bɛ k'an faw n'an baw faga an m'u gɛn yan di n'importe quoi ko b'u n'u yɛrɛ défend n'u dabara kɛwale zoro u ɲɔgɔn hɔrɔn kolonden tɛ diɲɛ kɔnɔ aw bolo ko ala y'aw dilan minisɛnw gɛngɛ yan an bɛ ka tagama an kun de kan an bɛ ka dumuni kɛ n'an tulo de walima an bɛ ka dumuni kɛ n'an nun de walima an bɛ ka ji min n'an galaka kolo de ni tun ye se kɛ ne bɛ ninnu bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o ye mɔgɔw tɔɲɔ bilahi ni se tun bɛ ne ye mais an tɛ se ka kɛ ala tɛ se ka fɛn dɛ mais comment ça se fait que mɔgɔ bɛ wuli galonfin juguya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ Mali ka hɛrɛ fɛ o n'a sigi an da la Ameriki de Mali population dɛmɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan an bɛ wari min di Mali an mago t'a ka wari la wari in kɔfɛ fagali bɛ yen wari in kɔfɛ dugujɛni bɛ yen wari in kɔfɛ tɔɲɔ bɛ yen aw bɛ fɛn kɛ mɔgɔ ye fu wa
aw bɛ fɛn kɛ mɔgɔ ye fu du n'importe quoi ni ne tun ye Asimi hali ko ambassadeur n b'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen o ye sanction da Sadio Kamara kan Asimi kan k'u ka ambassadeur yɛrɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ c'est comme ça bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye o ma sanction da Sadio Kamara kan Asimi kan k'u ka ambassadeur gɛn comme a ye Faransi ta gɛn cogo min na parce que denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini bilahi hali n'an bɛ sa de nin siran an t'a bila dɛ hali n'an bɛ kɛ su de nin siran tɛ bɔ a kan dɛ n'a ko kelen an b'a fɔ fili la Asimi u ka ambassadeur gɛn ka bɔ yen an ka jamana kɔnɔ u ka ambassadeur gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ quelle merde wa voilà n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen n ka heure kana janya Kawural e ka taa n tɛ ne bolo quoi n tun bɛ fɛ k'ale jouer Kawural ko mun yɛrɛ Kawural ala ale fana kɛra jugu sago ye ko Asimi ka kayi taga k'o kɛra malo ye Kawural i jɔ n k'a sɛbɛn Kawural non ko wallahi ala kana bɛɛ kɛ jugu sago Alhaji Kawural a y'o fana sigilen lajɛ a kɔnɔ falen dulɔ la n'a kɔnɔ ni a lajɛ Mali bɛɛ ma tugu ko hali n'a u cira o b'u jagoya tɔngɔ an kan Kawural est renouveau international. Mbalma Malion, billet le 25 7e mois 2023. Malion a gɛlɛyara ka nɔgɔyabaga ye Ala ye. Mbalma Malion, bɛɛ ye Asimi ka bɔli ye Assimi Goïta, le président de la transition, bɛɛ ka bɔli ye sur Kayi. A kɛra Maloya Lako ye, a kɛra Kumasulu ye, a kɛra Hayiba ye, a kɛra dɔgɔyama ye. Maliyɛnw yɛrɛ t'a dɔn i bɛna n'a bila minɛ mun yɛrɛ kɔnɔ k'a sababuya kɛ nin Kumasulu ye. Maliyɛnw, Assimi taara Kayi ka taa yira Maliyɛnw na ka maaw bɔ ka wari bila maaw ka disposition na ko maaw ka bɔ bɛɛ ma corrompu dɛ. Bon n b'a lajɔ yan ne tun bɛ Kayikaw tun b'u sen fili kɔnɔ ne tun bɛ Kayikaw tun b'u sen fili kɔnɔ e bolo ko Kayi e ɲɔgɔn jugu sago de Kayi bɛɛ ye maraka ni kasonkɛ de olu tɛ corrompu dɛ olu bɛ baara de kɛ fɛn fɛn bɛ Kayi jamana ka marakadenw ye baara de kɛ k'a dilan olu tɛ ɲɔgɔn hɔrɔn kolonden ye dɛ i bɛ mɔgɔ da ye wari kɔ la e de ye wari minɛ n'a ye marakaw tɛ wari minɛ dɛ marakaw ye halaladenw de sɔbɛkɛlaw don Kayikaw bɔra de parce que Assimi kɛra u fɛ terrain wulila balontan terrain bɛna dilan fɛn caman bɛna kɛ Kayikaw ye Kayikaw bɔra de Assimi bɛ ka baara ɲuman min kɛ ka taa Assimi diya don a yɛrɛ la n'i taara i sigi ku kan ni i dulɔmi kɔnɔni ko Assimi ye wari de di Kayikaw ma ko ka bɔ ala tigɛrila kira tigɛrila bila e b'i sa cogo de la n'i ma juguya dabila ka nkalon tigɛ dabila ala b'i nagasi ka taa fɛ i ɲɛ t'i ban cogo la a tɔ tora kɔnɔni dɔrɔn de a bɛ komi ne tori wuli ka jɔ a sen kan ne kulusi bɔ na ka duloki bɔ nin na filɛ cogo yɛrɛ t'a la quoi bila i ɲɛ t'a la banna pour dire munna o de fin cogo filɛ nin kunu faso nafolo de tun b'a bolo n'i ye fɛn min sɔrɔ nkalon kan a bɛ taa nkalon kan dɛ nkalon mana fɛn min dilan a bɛ tila k'o tiɲɛ faso nafolo tun dira nin ma ko Alhaji waritigi pa ka t'a bolo wari min tun b'a bolo ATT de y'a d'a ma a bɛɛ ma ban bi yan Kayi ka alan ko fa b'a fɔ ko mɔgɔ ma bɔ jama min bɔra n'o tun bɔra e fa kɔ san b'a sɔrɔ e fa kɛra fɛn dɔ ye Mali kɔnɔ jama min bɔra Kayi jama ɲɔgɔn ma deli ka bɔ ninnu jaabili kɔ i bɛ importa de dugu la quoi i ɲɛ t'a maliyɛn bɛɛ tigɛr'u la a sigilen filɛ ka page nin kɔfɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a lamɛn yɛrɛ association ɲɛmɔgɔ dɔ de filɛ nin ye Assimi tagali ko a kɛra Kayi ma Assimi tagali bila a kɛra Kayi ma ala c'est même pas la peine an bɛ dugawu de kɛ e ye dɔrɔn ala ka hakili ɲuman d'i ma sinon mon frère n ka cɛ i bɛ ka taa sira min kan n'i m'a bila hali muso ni denw bɛ ban i la bilahi i bɛ ka taa sira min kan hali muso ni denw bɛ n'i bila tagalen ɲɛfɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ jugu sago ye nin cogo la nkalon tigɛba ni juguya ni fɛnw na ça marche plus maliyɛnw ɲɛ b'a la o avion donna sɔgɔma blindé donna sɔgɔma i y'a faamuya b'a la lakana bɛɛ ɲɛ b'o la bi i sigi ye Assimi tɛ se ka dɔgɔya Sokɛli tɛ se ka dɔgɔya waraba an ka Sokɛli image lajɛ mɔgɔ minnu bɛ ka Sokɛli juguya bi Assimi Sokɛli bila a filɛ Sokɛli taga Assimi tagatɔ waraba de filɛ a côté gauche la
Asimi tagato ani belebele filɛ ɲɔgɔn fɛ a taara bilasira ni taara irisi jamana na i hakili to i yɛrɛ la a ka conseil don Asimi ka conseil don a ka ministre don a ka conseil don Asimi b'a fɛ ka tɛmɛ hali Lala kan waati min na juguw bɛ bɔ fɛrɛ la e ka Asimi n'a ka ministre lajɛ o nisɔndiyalen baw lafiyalen juguw bɛ sa bilahi waati min na juguw bɛ ka fɔ Asimi Sogɛli bila Asimi bɛ ka kɛ Sogɛli fɛ tuguni dɔ de bɛ ka fara kanu kan hali ni Sogɛli ka mandat banna a bɛ kɛ Asimi ka conseil fo ka taa diɲɛ wuli Asimi ma da mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ka Sogɛli bɔ parce que hɔrɔn don M5 kɛlɛ daminɛna fo k'a ban e ye Sogɛli kumakan mɛn mɔgɔ min y'a nɛni mɔgɔ min y'a dɔgɔya e ye Sogɛli ka bɔ ka dɔ fɔ olu ma walima k'u labila walima k'u janfa walima ka taa sigi ka dɔ fɔ ma Asimi ma da mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ka ninnu bɔ le 5 colonel Asimi dalen bɛ Sogɛli la ka tɛmɛ u bɛɛ kan kuma fa n'a ba filɛ Ɲate belebele la kɛrɛfɛ waati min na juguw b'a la Asimi y'a bila a kunkolo man ɲi a binna ala waraba filɛ a bɛ taa irisi jamana ka Asimi Sogɛli de taara bilasira n'i taara i y'a faamuya b'a la bonjour irisi kan na pata n'o ta patati ta patatɔ tɔ olu ka kan in ka gɛlɛn quoi Sogɛli ye nin bɛɛ di i y'a faamuya ma a denkɛ ma a tagatɔ n'i taara irisi jamana bonjour a bara sisan bara sa bara kokaw Sogɛli ye nin bɛɛ di cɛ ma ka conseil d'a ma k'a bilasira k'a taara i hakili to i yɛrɛ la Putin bɛ minɛ nin cogo de la a bɛ nin de fɛ nin de ka d'a ye parce que Sogɛli y'a ka kalan bɛɛ kɛ yen jugu sɔn pɛrɛn cɛkɔrɔba ɲuman n'i tun ma na a tɛ jɔ n'i tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ n'i tun ma na a tɛ sira minɛ ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka ni jugu ntanya ma ala ka ni jugu s'a la faden tɔɔrɔ Sogɛli ko kala ma i ka waraba waati min na juguw bɛ hasidi denya la ala bɛ ka kunna wolo n'o ye dɔ fɔ cɛ ma dɔrɔn ala bɛ bɔda dɔ de k'a ye parce que a y'a kɛ faso ye dɛ a y'a kɛ fantanw ye a filɛ président kɛrɛfɛ président Masi Mata ale de bɛ ka tagama président kɛrɛfɛ tape rouge ka fo avion donda la Sogɛli ko kala ala ye den min da dugutigiya kama jɔn de bɛ se k'o bali cɛkɔrɔba in bɛ bonya de i b'a bonya de voilà an bɛ aw bila yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o mun k'i fo mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ala k'an jɛlen to ala kana jɛ k'an di diɲɛ ma ni par exemple à partir de lundi anw bɛ taa vacances la voilà lundi min bɛ ka na n'ala na kɛra sɔnna a tɛ aw ɲɛ sɔgɔma vidéo kɛ la mois de août le 1er août an bɛ vacances ta k'an reposer dɔɔni parce que an sɛgɛnna san o san i y'a faamuya b'a la 5 semaines de b'an bolo an ka reposer k'an lafiya lundi min bɛ ka na sɔgɔma aw tɛ anw ye yan k'a daminɛ bi ka taa vendredi o y'an ka sɔgɔma vidéo i y'a faamuya b'a la o y'o bannen yanni novembre cɛ walima la fin de août voilà peut-être an bɛ segin le 28 août an bɛ segin voilà an bɛna daminɛ tuguni quoi mais n'an ye temps sɔrɔ août kɔnɔna na wulafɛlaw la an bɛ se ka vidéo kɛ mais ni k'a fɔ aw ye quoi bɛɛ ka segin n'a ye quoi an bɛna vacances ta an bɛ taa an reposer dɔɔni farikolo mago bɛ lafiya la an tɛ yɔrɔbɔ ye dɛ an ye hadamaden de hakɛto bɛ kuma kɔnɔ ala ka bi nɔgɔya ala ka maliyɛndenw kan bɛn ala k'an kɛ faso jɔbaga ye jeunesse minnu bɛ ɲɔgɔn na bi an bɛ ka yɛlɛw la u bɛ ka kɛ juguw sago ye a y'a wa ma dɛ jeunesse minnu bɛ ka ɲɔgɔn jaabi bi n bɛ Asimi fɛ n bɛ Sogɛli fɛ n bɛ Njawu fɛ n bɛ nin fɛ ala ka hinɛ aw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya maliyɛndenw bɛ k'aw fɔnɔ de maliyɛndenw bɛ k'a dɔn bi ko mali ko tɛ a y'a wa ma dɛ a ye ɲɔgɔn bunte ka taa a ye ɲɔgɔn dɔgɔya aw minnu ko k'a bɛ taa a ye ɲɔgɔn bunte dɛ walahi ko cɛw sira yɛlɛ a ye taa n'a ye dɛ a ye taa n'a ye aw bɛ k'aw yɛrɛ faga mali jeunesse ka révolution filɛ nin a tɛ laban o mali jeunesse ka révolution walima k'i jigi da o kan depuis Arasibati bɔra la depuis Arasibati bɔra la gide t'anw bolo tuguni anw ka gide ye ala de hali président n'a ye sira bila an b'a bila depuis anw ye Arasibati bila an tɛ tugu mɔgɔ kɔ tuguni komi ninsɔgɔtɔ aw kana aw jigi da nin jeunesse ninnu kan a ye faire attention kɛ dɛ hali ni b'u dɛmɛ ka n'u dɛmɛ ka se fɔ yɔrɔ dɔ la parce que o bɛ bɔ jigi kɔrɔ voilà hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi nɔgɔya